lakana sabatiliko jamana kono o ye transition olu ka baara bolo belebeleba ye yɛlɛmane cercle la bi mun ye commissariat de police o filɛ ka sigi sen kan walasa sigidalamaw ni bolofɛn olu bɛ se ko ka lakanta cogo min na ni commissariat de police sigili a kɛra yɛlɛmanekaw ma nisɔndiya ko ye Haruna Samassa conseil de cercle président kɔrɔ don parce que yɛlɛmane bɛ frontière de la bandiw ka ca donc ni ka fɔ vraiment policiw nana ka fara gendarmerie ka fara gardiw ka fara soldats ka fara protection civile ka vraiment o ye fɛn de vraiment ni yɛlɛmanekaw a diyar'u ye kosɛbɛ. Madame Li Bintou Traoré ale fana y'a jira k'a fɔ bi nisɔndiya ye olu ta dan ye u bolofɛnw ani o yɛrɛ o lakanani sabatili dɔ de ye. Polisi ninnu kɔni nali diyara anw ye a diyara an ye yɛrɛ de an yɛrɛ bɛ kisi an denw bɛ kisi an bolofɛnw bɛ kisi ala k'u k'an jɛ ɲɔgɔn. Dɔw ka fɔ la lakana tigilamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ dɔ de tun kan ka fara olu ka maaw kan u bɛ sinsin yen nɔ cogo min na ale ka fɔ la polisiw u nakun tun tɛ Umar Bari ale ye yɛlɛmaneka ye. Ka bɔ yan ka taa fɔ Ɲoro par exemple posé gendarmerie fila mun tun bɛ u bɛɛ wulila ka bɔ yen bon i bɛ bɔ yɛlɛmanen fɔ Ɲoro i tɛ faama y'i ɲɛ la donc poste kelen mun tora o ye Tamakara poste ye ani yɛlɛmanen brigade est-ce que n'u tun tɛ dɔ fara gendarmew kan mun ka se ka poste sigi yɛlɛmanen cercle fan bɛɛ la o nafa tun ka bon ka commissariat de police kɛ yɛlɛmani dugu kɔnɔna la. Dugu don mun ni ani Moritani bɛ dancɛ bɔ la polisiw kana ka fara lakana tigilamɔgɔw kan o ye fɛnba de olu bolo lakanako la. Barka Boubacar Javier Traoré ale ye yɛlɛmane dugutigi ye. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ yɛlɛmane bɛ frontière de la ni yɛlɛmane bɛ frontière la an ni dugu dɔw bɛ yen 3 km i bɛ don jamana wɛrɛ la yɔrɔ dɔw la 12 km i bɛ don jamana wɛrɛ la donc en conséquence ni commissariat de police bɛ yan donc n'u nana u b'an sécuriser u nanen bi u n'u ka minɛnw bɛɛ nana tout. A bɛ tila ka jira k'a fɔ dugutigiw bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ don polisiw ma baara in bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na mun ye maajugu ye ko olu kɛlɛ. Barka Boubacar Javier Traoré. N'an kɔni ye fɛn fɛn ye mun cɛ ka jugu an ye fɛn fɛn ye mun tɛ kɔrɔlen ye an ye fɛn fɛn ye an ma deli mun na an bɛ s'u ma an b'a f'u ɲɛna bonya kɔnɔ karama kɔnɔ olu de ye spécialiste ye u b'a dilan cogo min u b'a dilan ten n'Ala sɔnna. Jɔyɔrɔba de bɛ u la n'i ye yɛlɛmane yɛrɛ sigicogo jateminɛ bi mun ye Kayi mara la. Kulumba Keita ale ye conseil communal ye. Commissariat nafa ka bon yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ komi yɛlɛmane a bɛ kɛ sababu ye ka lakana gɛrɛ adamadenw na a n'an bolofɛnw u bɛ se ka lakana cogoya min na kojugukɛlaw a bɛ dankari olu la ordre public ye a bɛɛ bɛ se ka kɛɲɛ i ka sariya fan fɛ sira fɛ cogoya min na u bɛ caman ko la. Dugudenw kan k'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka baara la walasa olu yɛrɛ bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min na. Kulumba Keita. Ni mɔgɔ nana i lakana ni y'i kɔnɔ jɛya o ye i kɔnɔ jɛya i yɛrɛ de ni mɔgɔ nana i bilasira ni mɔgɔ nana i dɛmɛ i ka hadamadenya i ka sigi kɔnɔ i ka sigi bɛ se ka yiriwa cogo di ni y'i kɔnɔnajɛ o ye n'i y'o minɛ k'a fɔ o bɛ yan e yɛrɛ de kama moi je pense que i tɛna gɛlɛya sɔrɔ. Ka maaw hakili jigi mun ye yɛlɛmane waatiw tɛmɛnen na maajugu dɔw tun ye binkani kɛ o yɔrɔ la. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.